وسلم دائما أبدا على المحبين للمختار كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله أنزل نصرا عندما ورد نار ببدر بفضل الله قد بردت. الله أنزل نصرا عندما ورد نار ببدر بفضل الله قد بردت. عصابة الدين لا ولت ولا شردت عن الرسول إذا ما المشركون بدت. وكم مشاهد حرب معه قد شهدت المصدر البيض حورا بعدما وردت المصدر البيض حمرا بعدما وردت من العداء كل مسود من. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مستمعين الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبالمو نواتينا أمبو بلا جلنفوني أرسلامك فوليكاين وي كشيك فوليكاين فول ممساني فولمي سنغ بلا جلنكك فولمينا نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألا كان باتو ألا كامنه لمن نجمي مسيمبولو ألا كودي أناوما ألا كان جيانيا ألا كان لحرانيا ألا كان بوش إبليس ألا كان أنتو إبليس بلو ni watina alaka jenkon nala insha Allahu amba fe ka jenka lakhdar kitabu ko de kala nyogon fe sabu ka daka lakhdar kitabu ye botu cha manya fulndo akono kata saniya kula ani seljiu ani janabaku ani musuka kalulabo anamba famu ko kabla nimbada onna leno lakhdari kitabu kono chuga mina kitabu ka dogo mina na ay onna chukoina o kumu kono la amba fe ka kitabu indamine bismillah kuna fuka tafuri alaka jankon amtane dondon ne ala ya bani latike domina alaka jankon la kuma ni mina ke lakhdari ni mina ke ali wala nda foloy kala mina ke mam fe ka lasa oma oye Abdullah Adam Traoré na de bele ko bare. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أن ينغا كلام من الله تعالى تبارك ماي الرحمن ألم يجيه هنا لبولين تجيه الرحيم ألم يلاهرا هنا كركرلين تجيه جيه كو كوني بنا دامن نيكو بسم الله وكرونيو دامن الله توي نكالن لكو بسم الله وكرونيو كلام من الله تعالى توي aywa nibna du ka sokono ni ko bismillahi o koron duna sokono ne ala toy nibna boy ka sokono ni ko bismillahi mbora sokono ne ala toy ibna yele ka sokoy ko bismillahi nyele na nga sokono ne ala toy ibna jigi ko bismillahi njigina ka bo nga sokono ne ala toy ibna du ka mobli kono o chugudu ibna yele ka motoka o chugudu ibna du avion kono o chugudu jen ko ni ko bismillahi o koron yu o ko indamne ne ala toy bismillahi alayka nendo barakilingen be damnala nayi ni ko bismillahi o be wasake ni ko bismillahir rahmanir rahim o fana kany
ni ko bismillahi ka daw mo bi wasake ni ko bismillahi rahmanir rahim o da fana kay wa bismillahi anyanga kala ndam ne Allah ta'ala to koy arrahmani aladi jiya hinen labolen tigi arrahimi lahara hinen kere len tigi do jiya hinen labole islamene kafiri bela jeli na baka ko Allah arrahimi o lahara hinen kere len o kere len do ne mumunu ye ala kan farawo ni rasul bawka wa sallallahu ala kan nemake ala sayyidina an kuntiki kan muhammadin muntuge muhammad wa alihi anasumugo wa sahabihi anaka sibo wa sallama alaka anu bela jilen kishi wa sallallahu alaka nemake ala sayyidina an kuntikika muhammadin muntuge muhammad wa alihi anasumugo wa sahabihi anaka sibo wa sallama alaka anu bela jilen kishi alhamdu tanu lillahi obe alai alhamdulillahi tanu be alai alhamdu tanu lillahi obe alai alhamdulillahi tanu be alai rabbil alamina alami dan fen bela jile mai wassalatu alaka nema wassalamu anaka kishi salatu o ye nema salamu o ye kishi wassalatu alaka nema wassalamu anaka kishi ala sayyidina uban kuntikika muhammadin muntuge muhammadu khatamin nabiyina nabi mon uluti medo nabi mon labando nabi mon warate ala kirako wa imamil mursalina kiraw nyamodo khatamin nabiyina nabi mon timedo wa imamil mursalina kiraw fana nyamodo nabi ma onin kiraw utikiliye nabi ma o tam nabi ma ba keme an wannan buyongula wal min ka canu oye kirai keme saba an tan saba nabi ma o yem goye Allah ta'ala ye dilika mashariala ka wahyu ke katama nga nabi ma alima ya mulka akalla se mo ma alera kon me baraka anna ayi rasulun o ye kirai ala ye sharia di alima wahyu kera katama katla ka yamari afana akana akalla si mawroma ni difference di buni nyokonche nabi nyuma ala ye sharia di ama ka wahyu ke katama be baraka na aye nga amma yamari ku akalla si mawrema rasul no o kirai ala ye dilika alima sharia la mana wahyu ke kera kirama ayamari afana ku akalla si ni difference di buni nyokonche o kumana kira be nabi nyuma nga nabi man beti kirai kirawo kira abe nabi mai nga nabi man beti kirai okuma nabi man ni kirawo fana uka digro be fo nyokon ko samantew do kafsa do yi ala yero fo wala qad faddalna ba'da nabiyina ala ba'din ayo fo kay nabi man do fse do yi katlaka fo kirawo fana ka hakila tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din okuma na kira be nabi ma nga nabi man beti kirai o de ko mesigo yoroninka wa sallallahu ala kan nemake ala sayyidina kuntigika muhammadin muntawa muhammadu wa alihi anasumugo wa sahabihi anaka sibo wa sallama alaka anu bekishi alhamdulillahi tanumbe alai rabbil alamina alame dan fen bela jeli mai wassalatu alaka nema wassalamu anaka kishi ala sayyidina uban kuntigika muhammadin muntuge muhammadu khatamin nabiyina nabi mun timedo nabi mun labando wa imamil mursalina kiraw fana nyamodo awwalu ma yajibu fen folo min be wajibiya alal mukallafi balikuka awwalu ma yajibu fen folo min be wajibiya alal mukallafi balikuka tasihihu imanihi o ya kalliman ya sahali awwalu ma yajibu fen folo min be wajibiya alal mukallafi balikuka tasihihu imanihi o ya kalliman ya kene ali baliku de mami santa an shigin soro akasuri ni hakli be nyogon fe o to go baliku walma chemi ni maniyo bora ala asira sugura
to ko baligu walma awa ladashiw olu falena o to ko baligu walma muso min a ye kalo labɔ ye o to ko baligu kumana ni nin lahala ninnu i sera o yɔrɔ ma hakili fana b'i fɛ o kuma to ko baligu nka n'i ye san 100 sɔrɔ ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ fatɔ walima lagalagatɔ o tɛ jate o la kumana awwalu ma yajibu fɛn fɔlɔ min bɛ wajibiya alal mukallafi baligu kan tasihihu imanihi o y'a ka limaniya kɛnɛyali ye thumma o kɔfɛ ma'arifatu ma o ye fɛn dɔnniyali ye yuslihu bihi a bɛ ɲɛli kɛ ni fɛn minnu ye farda aynihi a ka farda kɛrɛnkɛrɛnnenw na maa tɛ se ka min kɛ mɔgɔ pilasi la kɛ a hakɛya min sɔlaati i komi seli kitu a ka kan i ka ninnu dɔn wa toharati ani saniya kitu wa siyami ani sun kitu i ka nin bɛɛ lajɛlen dɔn ni i ka farda kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye wa yajibu alayhi a bɛ wajibiya baligu kan an yuhafiza a ka tangali kɛ ala hududillahi ala ka dancɛw kan wa yaqifa a k'i jɔ inda amrihi ala ka yamariya yɔrɔ la wa nahayihi a n'a ka baliku ala ye yamariya kɛ i ka jɔ yɔrɔ min i ka jɔ ye a ye balili kɛ mun fana ma i ko ye ko to ye o de ye wa yajibu alayhi a bɛ wajibiya baliku kan an yuhafiza a ka tangali kɛ ala hududillahi ala ka dancɛw kan ala ka furancɛw kan wa yaqifa a k'i jɔ inda amrihi ala ka yamariyakanw yɔrɔ la wa nahayihi a n'a ka baliku wa yatuba ila Allah a ka tubi ka ta ala ma subhanahu sanɛ bɛ ala ye qabla an yaskhata alayhi yani ala ka dimi a kɔrɔ yani ala ka funu a kɔrɔ wa shurutu tawbati tubi sharti an nadamu o ye nimisa ye ala ma fɛn kan fata min tɛmɛna ma mada fata min tɛmɛna i ka nimisa o kan o ye ne bila nin na ka nimisa wa niyatu ani ŋaniya siri an la yauda k'ale tɛna segin tun ila zanibin ka taa jurumu ma fima fɛna baqiya alayhi fɛn min tora ale kan min umrihi ka bɔ a si la ne si tɔ kɔnɔ n ye min kɛ denmisɛnniya la n ye min kɛ ka kɔrɔ n tɛ segin a ma bilen wa an yatruka al ma'siyata i ka alakota to yen fi sa'atiha a waati yɛrɛ la i ka segin kɔ in kana mutalabbisan n'ale kɛra ɲagaminbaga ye biha ni ala sɔsɔ ye wala yahillu a tɛ daga ani wala yajuzu o bɛɛ ye kɔrɔ kelen wala yahillu a tɛ daga lahu baligu ye an yuakhira tawbata a ka tubi yakaru juma nata ne bɛ tubi tɛnɛn nata ne bɛ tubi karisa ne b'a fɛ ka tubi an t'a bila juma don na ayi karisa ne b'a fɛ ka tubi an t'a bila tɛnɛn don na n'i y'a bila tɛnɛn don na fɛn bɛɛ bɛ maa la ni o ye nin ye kalifa don a bɛ minɛ kuma o kuma i t'o minɛ kuma dɔn hali ne bɛna seli jɔ sisan n'i le kama kɛ ni mɔgɔ dɔ ko k'a bɛna tubi i bɛ seli tigɛ fɔlɔ k'o ta ɲɛnabɔ a bɛ se ka ɲɛ yanni i ka tila seli la ani bɛ tigɛ donc n'a ni tigɛra ka sɔrɔ a ma tubi a kafirilaman taara ala fɛ yen kumana tubi a tɛ bɛn fiyewu i ka tubi yakaru k'a fɔ an ka jumadon kɔnɔ an ka tɛnɛndon kɔnɔ an ka nin kɔnɔ o t'a la kundi ko fana t'a la wala yakul a kana fɔ hatta yahdiyani llahu fo ala ka ne kanda cɛwba ni da kan don ala ye kanda kun na kanda kana o kuma fɔ dɛ fa innahu o kuma kan dɛ ni ala ye kanda kun na kanda o ye maa min ka kuma ye ko ala de bɛ kunnango nɔ nka min alamati shaqai a bɔra kunnangoya tamasiyɛn na wali khizlan ani yɛrɛ labila wa tamsil basirati ani dusukun nɔrɔ tusili wala yakulu a kana fɔ hatta yahdiyani llahu fo ala ka ne kanda fa innahu o kuma kan dɛ fo ala ka ne kanda min alamati shaqai o bɔra kunnangoya tamasiyɛn na wali khizlani ani yɛrɛ labila wa tamsil basirati ani dusukun nɔrɔ tusi wa yajibu alayhi a bɛ wajibiya baliku kan hifzu lisanihi a k'a dalanen tanga min alfahasha'i ka bɔ tiɲɛni kow ma wal munkari ani kuma kɔniw wal kalamil qabihi ani kuma cɛjugu i k'i nɛn tanga ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma wa yajibu alayhi a bɛ wajibiya baliku kan hifzu lisanihi a k'a dalanen tanga min alfahasha'i ka bɔ tiɲɛni kow ma wal munkari ani kuma kɔniw wal kalamil qabihi ani kuma cɛjugu
wa aymani talaqi ani bilali kalili muso bila kalili wa aymani talaqi ani bilali ka kalili wallahi ni nin kene bi furusa i muso ma wallahi ni ye nin kɛ i ka furu b'a dafe o kuma kan a man di ala ye dɛ kana bilali k'i dala gɛsɛ ye kuma o kuma b'i furusa wallahi ni man dabila ni b'i haramu wallahi ni man dabila ni b'i furusa ni kuma ka ko ala ye ni nin kuma bɔ i da kɔnɔ fo sankolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ wallahi ka taa muso ka furusa dulon ko ɲɛnɛmaw yɛrɛ tɛ fiyewu ala t'o kuma kan fɛ fiyewu o de wa aymani talaqi ani kalili ka bilali wantiharil muslimi ani ka pɛrɛn silamɛ kunna ka pɛrɛn silamɛ kunna i bɛ kuma fɛ dɔɔni kana pɛrɛn kunna k'a ja wuli wa ihanatihi ani k'a mafinya wa sabbihi ani k'a neni wa takhwifihi ani k'a lasira fi ghayri haqqin ka sɔrɔ a ma kɛ ni hakɛ ye shar'iyyin min tɛ sariya ka hakɛ ye ka to k'a jatigɛ i b'a dɔn a bɛ siran fɛn min ye ka to k'a jatigɛ ni o kumaw ye k'a ja wuli o tɛ bɛn fiyewu wa yajibu alayhi a bɛ wajibiya baliku kan hifzu basarihi a k'a ɲɛnafilɛli tanga ani nazari ka bɔ filɛli ma ila alharami ka taa haramu ma maana filɛli fɛn fɛn n'o bɛ taa haramu ma i k'i ɲɛnafilɛli tanga ka bɔ o filɛli ma wa yajibu alayhi a bɛ wajibiya baliku kan hifzu basarihi a k'a ɲɛnafilɛli tanga ani nazari ka bɔ filɛli ma ila alharami ka taa haramu ma maana filɛli min bɛ taa haramu ma wala yahillu lahu a tɛ daga baliku ye an yanzura a ka filɛli kɛ ila muslimin ka taa silamɛ ma bi nazratin ni filɛli cogo ye tu'zihi min b'a tɔɔrɔ k'a filɛ ni jɔnmaya ka filɛli ye k'i ɲɛ busa a la hali ɲɛ tɛ kɔmi illa an yakuna fasikan fo n'a kɛra fasigu ye dɛ n'a kɛra fasigu ye o tuma a bɛ bɛn k'i ɲɛ busa a la busu cogo bɛɛ la a ka dɔn ka fɔ a bɛ min kɛ ka kɛ kini ko ɲɛnaman tɛ o yɛrɛ tigilamɔgɔ fa yajibu hijranuhu a datigɛ ɲɔgɔn yɛrɛ bɛ wajibiya wa yajibu alayhi a bɛ wajibiya baliku kan hifzu jami'i jawarihi a ka sonfo bɛɛ tanga mastata a seko damayira a ka farikolo fan bɛɛ tanga a seko damayira wa an yuhibba a ka kanu kɛ lillahi ala kosɔn wa yabghada a ka kɔniya kɛ lahu ala kosɔn wa yarda a ka jɛn lahu a ye ala kosɔn wa yaghdaba a ka funu lahu a ye ala kosɔn maana n'i bɛ mɔgɔ kanu a kanu ala ko de kama a bɛ baara min kɛ ala ko la a n'a cɛsiri mun b'a la a ka diya ye ka da o kan n'i bɛ mɔgɔ kɔniya fana i k'a kɔniya a bɛ minnu kɛ min tɛ bɛn ala ma a kɔniya kun ka kɛ o ye n'i bɛ jɛ mɔgɔ ma i ka jɛ a ma ala kosɔn a bɛ ka kɛwale minnu kɛ o de ka di i ye e jɛn'a ma o de kama o kuma i ka funu a ye ala kosɔn fana a bɛ fɛn minnu kɛ n'o tɛ bɛn ala mun bɛ ala dimi i fana ka dimi a kosɔn o kama maana i ka kanu kɛ ala kosɔn i ka kɔniya fana kɛ ala kosɔn kana kɛ mɔgɔ fɛ nafolo kosɔn kana mɔgɔ juguya fana bana ka nin di ne ma nin kɛ ten ayi n'i bɛ maɲa i bɛ kɔniya ka kɛ ala de kosɔn o de wa an yuhibba a ka kanu kɛ lillahi ala kosɔn wa yabghada bugudu a ka kɔniya fana kɛ lahu ala kosɔn wa yarda a ka jɛn lahu a ye ala kosɔn wa yaghdaba a ka funubɔ lahu a ye ala kosɔn wa ya'mura a ka yamariya kɛ bil ma'rufi ni ɲumanya ye wa yanha ka balli kɛ anil munkari ka bɔ fɛn kɔnenw ma wa yahrumu alayhi al-kadhibu ngalon bɛ haramiya baliku kan wala ŋibatu ani kɔrɔfɔli wa namimatu ani namimaya kuliya n bɛ sigi o yɔrɔnin kan wa yahrumu alayhi al-kadhibu ngalon bɛ haramiya baliku kan kɛbali fɔ yebali fɔ o de ye ngalon ye o ye haramiya baliku kan yɔrɔ dɔ la ngalon bɛ kɛ wajibi ye yɔrɔ dɔ la ngalon bɛ kɛ fɛn kanuyali ye yɔrɔ dɔ la ngalon a bɛ daga yɔrɔ dɔ la ngalon a kɔnnen don yɔrɔ dɔ la yɛrɛ ngalon bɛ kɛ haramu ye n tɛ fɛn duuru ye kuma dɔ la ngalon bɛ kɛ wajibi ye kuma dɔ la ngalon bɛ kɛ fɛn kanuyali ye kuma dɔ la ngalon bɛ kɛ fɛn dagali ye kuma dɔ la ngalon bɛ kɛ fɛn kɔnnen ye kuma dɔ la ngalon bɛ kɛ haramu ye
yɔrɔ min na nkalon bɛ kɛ wajibi ye wajibi de i ka nkalon tigɛ n'i ma nkalon yɛrɛ tigɛ i bɛ jurumu sɔrɔ o ye maa dɔ ni mina tiɲɛ e ka nkalon bɛ se ka kɛ sababu ye a ka nin tiɲɛ o bɛ dabila i ko nkalon tigɛ k'o ni lakanda o ye wajibi ye n'i ma nkalon tigɛ k'o ni lakanda e dun ka nkalon kun bɛ se ka a ni lakanda o kuma na i bɛ jurumu sɔrɔ walima silamɛ dɔ ka nafolo a ka nafolomafɛnw a tiɲɛtɔ don nka e ka nkalon bɛ se ka kɛ sababu ye tiɲɛni min bɛna kɛ ko o bali i bɛ nkalon tigɛ k'a ka nafolomafɛn k'o kisi n'i m'o kɛ e dun ka nkalon kun bɛ se k'a ka nafolo kisi n'a ka nafolo tiɲɛna i bɛ jurumu sɔrɔ o kuma na yɔrɔ min na nkalon bɛ kɛ fɛn kanuyalen ye silamɛw ni kafiriw cɛ silamɛ dɔ ka wuli ka taa kafiriw bagabaga ka silamɛ dɔ ka wuli ka taa kafiriw bagabaga ka silamɛw ka force yira u la ka fɔ silamɛw labɛnnen don labɛnnen don pour que k'u jatigɛ o ye fɛn kanuyalen ye walima mɔgɔ min ni a jatigɛlen don a sirannen don a sera e ma ayiwa ka fɛn dɔ fɔ mun bɛ se ka hakili sigi k'a ja sigi hali n'o bɛ kɛ ni nkalon ye ka sila ka silamɛ in ja sigi o fana o ye fɛn kanuyalen ye nkalon min n'o dagalen don o ye furuɲɔgɔnma fila u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ terima fila u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ sigiɲɔgɔnmaw u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ e dun ka nkalon bɛ se ka kɛ sababu ye ka furuɲɔgɔnma fila in k'u bɛn kelen kan o bɛ bɛn i taara muso ma i taara kuma n'o ye k'a fɔ cɛ yɛrɛ ye min k'i la ko a nimisalen don hali ni cɛ m'o f'i ye sa ka kuma fɔ min bɛ se ka muso dusu faga ka tila ka taa cɛ yɛrɛ fana fɛ k'a fɔ a ɲɛna tiɲɛna muso in yɛrɛ a nimisara sitanɛ de kun donn'a la a ko i bɛ yafa ma a y'a fɔ tan hali n'a m'o fɔ pour que bɛn bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn ye o dagalen don nka nkalon tɛ tigɛ ka furu dilan dɛ furu donbali ka taa nkalon tigɛ k'o commentaire kɛ k'i yɛrɛ fɛngɛ cogoya dɔw la ayiwa ka garan ɲaga yɛrɛ kun ka sɔrɔ i ti ten ka furu kɛ ko nkalon bɛ se ka kɛ ka furu dilan o ko tɛ dɛ furu min donnen don a tiɲɛtɔ don nkalon bɛ se ka kɛ k'o de dilan nka furu donbali e bɛ nkalon tigɛ o nkalon tigɛ kun ye mun ye tiɲɛ de bɛ fɔ o la o y'o cogoya ye nkalon min ni o kɔnnen don o ye ka nkalon tigɛ i ka maramɔgɔ ye i komi i den walima i muso o n'a ɲɔgɔn i bɛ se ka nkalon min tigɛ o ye fɛn kɔnnen don o ye makruhu ye nkalon min yɛrɛ ye haramu ye sa ka nkalon tigɛ ten namara kosɔn kɔni o ye haramu yɛrɛ ye kuma nkalon o de ye yebali fɔ walima kɛbali fɔ wal ghibatu ani kɔrɔfɔli o fana ye haramu ye kɔrɔfɔli ale ka jugu ka tɛmɛ jɛnɛya kan alakira ko tɛ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ kɔrɔfɔ ka jugu ka tɛmɛ jɛnɛya kan alakira ko tɛ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ kɔrɔfɔ zikruka akhaka bima yakrahu fɛn min ni a mɛnna k'a fɔ ko o fɔra i balimakɛ ma a ti diya a ye i balima don silamɛya kɔnɔna i balima don balimaya la k'a fɔ ko karisa ye nin fɔ n kɔ a ti diya a ye n'a ye fɛn min mɛn k'a fɔ nin fɔra n kɔ a ti diya a ye o de ye kɔrɔfɔli ye o kuma na a sen donnen don a mago tɛ misiri la t'a la a mago tɛ wajuli la ka to k'o kuma fɔ kari masina a mago tɛ misiri la o kari masina ni mago tɛ wajuli taga la koyi ayiwa i bɛ ka fɛn min fɔ hali n'a sɔrɔ o y'a kɛwale ye dɛ o de tɔgɔ ko kɔrɔfɔli o ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko kɔrɔfɔli ko yalima n'i ye min fɔ n'a sɔrɔ a sɔn dɔ dun alakira ko i ye min fɔ n'o de y'a sɔn ye o de ye kɔrɔfɔli ye nka n'i ye fɛn fɔ fɛn min t'a sɔn ye kɔrɔ k'i ye nkalon d'a la o kuma na o de ye o ye kuma kɔrɔfɔli min bɛ yen n'o tɛ tɔɔrɔli kɛ i komi ɲɛmɔgɔ binni i kan dɔ binni i kan misaliya la k'i ka hakɛ tiɲɛ e ka taa o sanfɛmɔgɔ yɔrɔ la ka taa o lakale a y'i ka hakɛ tiɲɛni min kɛ yaasa ka se k'i dɛmɛ k'i ka hakɛ minɛ i bɛ t'o ɲɛfɔli min kɛ k'a juguw fɔ k'a kɛ ka kɛwalew fɔ o tɛ jate kɔrɔfɔli ye o y'o cogoya de ye walima mɔgɔ min bɛ fɛ ka furu ɲini a sera e ma ka ɲininkali kɛ e dun bɛ muso in lahalaya dɔn walima i bɛ cɛ in lahalaya dɔn i bɛ min dɔn a la k'o lakale baasi foyi foyi t'o la o tɛ jate kɔrɔfɔli ye nka i bɛ min fɔ a ka fɔ tiɲɛ kan bon mɔgɔ fana bɛ dɔn ni fɛn min ye k'o fana fɔ a kɔ o tɛ jate kɔrɔfɔli ye misaliya la daramanijan walima darajan bɛɛ b'a darajan dɔn ni darajan ye walima batomanjan walima karimasina nin cogoya in na walima karimukuruni o n'a ɲɔgɔnna misaliya na a dɔnnen don ni fɛn min ye donc n'i ko karisa dɔrɔn a bɛ se ka dɔn n'i ko karimu karimu jumɛn karimukurunin kɛ
n'o fɔra dɔrɔn a bɛ sin ka faamuya ten. Donc i b'a o fɔli min kɛ n'a a bɛ dɔn ni o ye sariya t'o jate k'a fɔ komi o ye kɔrɔfɔli ye. Man ka hakili to o yɔrɔ la dɔɔni. Wa namimatu ani namimaya o fana o ye haramu ye. Kuliya o kumana ka maa dɔ ka kuma ta ka taa fɔ maa wɛrɛw ye lacɛnni kosɔn, furuɲɔgɔnmaw k'u ka furuɲɔgɔnmaw ka t'u ka kumaw ta ka nin karisa nin fɔta karisa nin kɛ tan k'o latiɲɛ ɲɔgɔn ye, sariya tɛ jɛn ni o ye fiyewu. Namima ale tiɲɛni nɔ ka bon dɛ. Namima tiɲɛni nɔ ka bon. Don dɔ la dɔ bɔra n'a ka jɔnden dɔ ye k'a bɛ taa feere, ani dɔ ye ɲɔgɔn ye sugu la ale bɛ fɛ ka a san. Ayiwa o ko kuma k'i bɛ nin jɔnden feere k'a lahala bɛ cogo di, ko jɔnden kɔni ko baasi foyi t'a la k'a bɛ baara kɛ a kɛcogo la, nka jogo kelen min b'a la o ye namimaya de ye dɛ. Mun bɛna sa ko ko ni namima don k'a ka namimaya ko o y'a yɛrɛ kungo ye. Ale y'a san ka taa n'a ye a ka so, a b'a ka baaramisɛnw kɛ, a bɛ muso ka baaramisɛnw kɛ, a y'i yɛrɛ minɛ o kɔnɔna la, a tɛ foyi kɛ baara ɲuman dama dɔrɔn kɔ. Fo min y'a san fo yɛrɛ nana fɔ ko kuma ko fɔli ma kɛ tiɲɛ ye dɛ, ko a fɔra k'a bɛ namiya min kɛ ko fɔli ma kɛ tiɲɛ ye. O kumana a kɔni tora ten fo ka to ten ka mɛn ani matigi mun y'a san a n'o muso delila ɲɔgɔn na, ani matigikɛ yɛrɛ delila ɲɔgɔn na. A kɛra komi u bolo komi a den. Don dɔ la a taara i sigi matigimuso in kɔrɔ, o y'a sɔrɔ patron yɛrɛ taara baarakɛyɔrɔ la. A ko i m'a ye dɛ kari masina sotigi kɔ donni ni e ma sisan n'i y'o jateminɛ, a tun bɛ fɛn minnu k'i ye fɔlɔ a t'a si kɛ bilen n'i y'o jateminɛ. Hali e kanu min tun b'a yɔrɔ la o si t'a yɔrɔ la bilen. Nka n ye denmisɛn ye, nka ala kɛn bɛ ka dɔnniya dɔw fana kalifa n yɛrɛ la. Ne kɔni bɛ se ka ko dɔw k'i ye, a ka ca la i cɛ a bɛna ɲɛsin i ma. A kun tɛ min k'i ye ka kɔrɔ a bɛna bɛɛ k'i ye, i bɛ segin cogo kɔrɔ la. I bɛ se k'o kɛ ko kɔni ko ka nɔgɔ, ko bɛɛ ni sɔnfɛn tɛ ala bolo. A ko kuma ko o bɛ kɛ ni min ye, ko a kɛfɛ de sɔrɔ man di dɔɔni. Ko a kɛfɛn ye mun ye? A ko i b'i jija cɛ in kankɔrɔla si fitinin i b'o tigɛ ka di ne ma, ni y'o sɔrɔ ni y'a dilan ka d'i ma e cɛ bɛ k'i sago ye. Muso ko k'o ka nɔgɔ, ko ni cɛ yɛrɛ sunɔgɔra k'a wuli man di, k'ale bɛ dɔ tigɛ ka d'a ma. A taara cɛ fana kunbɛn baarakɛyɔrɔ la, o natɔ k'u ka sɛgi minɛ k'i kanto ma. A ko patron ni e kɔni taara so ka ban, n'e taara baarayɔrɔ la ka ban, e ka so kɔni filanan t'a la, bari so ko cɛw de bɛ don ka bɔ kɛ yan nɔ. Sisan muso yɛrɛ ko a nin tɛ e fɛ bilen, min kɔni jiginnen don a kɔnɔ dɔrɔn k'e yɛrɛ faga ko yɛrɛ ka dabila n'a ka fɛrɛ ka kow ma. Ko ko n'i ma dan ka kuma la n'i taara bi dɛ e k'i da komi i bɛ sunɔgɔ laban de, i bɛna dɔn a bɛna min k'i la. I k'a kɛ komi i bɛ sunɔgɔ, i kana sunɔgɔ dɛ, i k'a kɛ komi i bɛ sunɔgɔ. Cɛ fana teri da a bɛ gɔrɔntɔ fa bɛ yɔrɔ fili. Muso hakili latigɛla kuma min na ko cɛ bɛ sunɔgɔ la sa, ja cɛ tɛ sunɔgɔ la. Ale nana ni muruni ye k'a bɛ fɛ ka si fitinin tigɛ. Cɛ sina ka wuli k'i sigi ten, mun jiginna cɛ kɔnɔ. O ye jɔndennin ka kuma ye, k'a fɔ ko ta ye bilen k'a bɛ fɛ k'an faga. Ale fana ma ɲɛɲini kɛ dɛ, muru min bɛ muso bolo ale sina k'o minɛ k'o digi muso kɔnɔ ka muso faa. Jɔndennin tɛla ka boli ka taa fɔ muso fasolamɔgɔw ye ko a filɛ ka aw ka denmuso sɔgɔ ni muru ye k'a faga, k'a ma fin k'a la ma jɛ k'a la. Muso baramɔgɔw fana nana ka na cɛ minɛ k'o faga. Cɛ ka kabila ani muso ka kabila olu de kɛra ɲɔgɔn na. Jɔnni kɛra sababu ye? Namima kule. Namima ma ɲi dɛ. I dusukun lafiyalen, terimaw, furuɲɔgɔnw, a bɛ taa dɔ ka kuma donni kɔnɔ o f'i ye k'e pɔnpe. E fana mana nin ye, e dusu bɛ fitina ka tila ka taa den fana fɛ k'o pɔnpe. Aw mana ɲɔgɔn ye ka bɔ dɔrɔn aw b'aw furu ɲɔgɔn kɔrɔ ten. Nin t'a dɔn min don, nin fana t'a dɔn min don. Namima ka baara don. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. O de ye wa namimatu ani kuliya, wali kiburu ani yɛrɛ bonya, wali ujubu ani kaba yɛrɛ la, ka kaba i yɛrɛ la. O kuma yɛrɛ bonya ale de ye jurumu fɔlɔfɔlɔ ye. Ala ko tɛra jurumi min na sankolo la. Hasidiya o de ye jurumu fɔlɔfɔlɔ ye. Ala ko tɛra min na dugukolo sanfɛ. Wali kiburu ani yɛrɛ bonya, wali ujubu ani kaba yɛrɛ la, wariya'u ani yɛrɛ yira, wa sum'atu ani yɛrɛ mɛn. Ka baara ɲumanw kɛ ka tila ka taa lakale walasa i yɛrɛ ka tila k'i tanu ka mɛn.
wal hasadu an hashidiya. Wal hasadu an hashidiya, hasidiya ni bela jeli harami. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako hashidiya abe adamaden ka ɲuman dun k'a ban pewu i b'a fɔ tasuma bɛ lɔgɔ dun cogoya min na k'a ban. Hasidiya tɛ dɔwɛrɛ ala ye nɛɛma kɛ maa min ye e k'a ŋaniya ala k'o nɛɛma in wuli ka bɔ nin ma, o de tɔgɔ ko hasidiya. O kumana limaniya ani hasidiya o tɛ se ka kafo maa kelen dusukun na k'a fɔ ka nin masina maa limaniyalen don nka o kelen ni hasidi fana don dɛ, o fila tɛ taa. Walima ka nin masina hasidi belebele ka tila k'a fɔ wa o n'a ta bɛ limaniya fana b'a la han, o fila tɛ se ka kafo a bɛ komi ji ni tasuma. K'a fɔ mɔgɔ ma ko limaniya b'a la ka tila k'a fɔ ko hasidi don, o fila tɛ se ka kɛ. Walima ka nin masina hasidi don limaniya b'a don, ayi o fila tɛ se ka kɛ, a fila tɛ bila minɛn kelen kɔnɔ, dusukun kelen tɛ se k'a fila ta. Hasidi don limaniyabaga tɛ, limaniyabaga don hasidi tɛ. Wal bugudu ani kɔniyali wa ru'yatul fadli ani fusamantiya yeli alal ghayri maa wɛrɛ kan. Ru'yatul fadli k'i ka fusamantiya ye alal ghayri maa wɛrɛ kan, o fana ye haramu ye. E k'i yɛrɛ ye k'a fɔ e de ka fisa ni maa tɔw ye diinɛ la, mɔgɔya la, ala ko la. Ala dun ko fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, a kana yɛrɛ kun saniya. Ala de bɛ ala ɲɛsinnen jɔn dɔn. Yecogo tɛ, kumakan tɛ, ale bɛ dusukun de la. O kumana i bɛ jɔ maaw ka seli la, kɛcogo la, i bɛ jɔ maaw ka sun na, i bɛ jɔ maaw ka ko bɛɛ la, k'i yɛrɛ ye komi e tilalen don, bɛɛ de minɛnen don. O tigilamɔgɔ t'i to la k'a bɛ yafa ɲini ala fɛ, barisa ale ɲaga b'a yɛrɛ la, kana ɲaga i yɛrɛ la. Ale de bɛ ala ɲɛsinnen jɔn dɔn, ale bɛ dusukun de la, ala k'a d'an ma. O kuma wa ru'yatul fadli ani fusamantiya yeli alal ghayri maa wɛrɛ kan, o ye haramu ye. Wal hamzu ani ɲɛnɛ kɔrɔfɔli, wal lamzu ani bolongoni kɔrɔfɔli. A kɛla kɔrɔfɔli si o si, hamzu ani lamzu, nin bɛɛ k'i ɲɛ bere bɔ k'i bolongoni kɛ ka mɔgɔw kɔrɔkɔri k'i yiraw, a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ko kɔrɔfɔli, a bɛɛ ye haramu ye. Walima ka maa yɛrɛ kɔrɔfɔ a ɲɛna, jogo de bɛ dɔ la, e de bɛ jogo in kalama, jama la ka n'i sigi kari masina, e de b'a dun tan, e de b'a bɔ tan, bɛɛ lajɛlen ɲɛna. O kɔrɔ minnu tun t'a kalama olu ka se ka bɔ a kalama. N'o tɛ ni jogo bɛ mɔgɔ la, a bɛ ka jogo min kɛ, e dun ka maramɔgɔ don, i fanga b'a kan. Yanni k'a fɔ jama la, i b'a wele i kelen n'a kelen. Kari masina, e bɛ ka nin kɛwale min kɛ nin ye, mɔgɔw b'i bonya, mɔgɔw ka tanga b'i kan. N'i ma nin kɛwale dabila, ni mɔgɔw bɔr'i kalama, maaw bɛ tigɛ i la dɛ. Mɔgɔw bolo falen don i la, kana sɔn nin ma, kana nin kɛ, kana nin fɔ. O kumana o mun filɛ nin ye, o bɛ kɛ sababu ye ka tɔgɔ tiɲɛ s'i ma, a bɛ kɛ sababu ye ka magoto tiɲɛ s'i ma. Mais ni e taara fɔ jama la, kari masina bɛ nin kɛ, kari masina bɛ nin kɛ, a bɛ nin kɛ, o kɔrɔ de minnu t'a kalama olu ka bɔ a kalama. Wa min masa in deli fɔta ninnu, ala kan sababu bɛ, fɔta ninnu ala kan sababu bɛ. الله أنزل نصرا عندما وردت نار ببدر بفضل الله قد بردت. الله أنزل نصرا عندما وردت نار ببدر بفضل الله قد بردت. عصابة الدين لا ولت ولا شردت عن الرسول إذا ما المشركون بدت. والحمز أن ينكرفلي واللمز أن بلغن نكرفلي. حمز كم كرفو أن ينا، لمز كم كرفو بلغننا. walima ka kɔrɔfɔ jama yɛrɛ la, mɔgɔw tɛ jogo min kalama la, walasa mɔgɔw ka se ka bɔ o kalama. N'i bɛ fɛ ka mɔgɔ ladi, i b'a ladi i kelen n'a kelen, o de ye sutura ye. Nka n'i taara fɔ jama la, i b'a feere maa minnu tun t'a kalama olu ka bɔ a kalama, o ye lebuli ye, o tɛ ladili ye. Wala abasu ani bolola tulonkɛw tulonkɛni nafa t'a la, ala ko tɛ, o bɛ tɔgɔ ko abasu. Wa sukhriyatu ani yɛlɛ bɔnna, k'i ɲagari bɔ mɔgɔw la, k'i muke bɔ mɔgɔw la. Wa zina ani janaya. Wa nadaru ani filɛli ila al ajnabiyati, ka taa yɔrɔ janfɛ muso ma, walimuso,
abe furula wati furulaw na furuli kon be daga ka ban abe to ko ajnabiyatu wa talazzuzu ki yɛrɛ damu bi kalamiha naka kumai kɛra o sigilen ka o ɲɛsi ɲɔgɔn ma sawo walima o kɛra sira wɛrɛ fɛ sawo o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ko haramu wa akulu amwali nasi ani ka mɔgɔw ka nafolo dun bi ghayri tibi nafsin ka sɔrɔ ma kɛ ni nin ka di a ye o bɛɛ ye haramu ye wal akulu ani ka dumuni kɛ bi shafaati ni suruna don ye dɔw ko ko lɔhɔrɔma sɔngɔ i ye mɔgɔ y'i bonyani don mɔgɔw bolo mɔgɔw cɛ bɛ tiɲɛni min kɛ n'i bɛ taa kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wari min bɛ d'i ma o la n'i b'o minɛ o de tɔgɔ ko ka dumuni kɛ ni suruna don wari ye o ye haramu ye o ye alakama baaraw de ye aw bi diini walima ka dumuni kɛ ni diinɛ ye wari ye o fana ye haramu ye k'i yɛrɛ kɛ komi i ye ala ɲɛ sinɛbaga k'i yɛrɛ kɛ ala jɔn ɲumanba ye mɔgɔ bɛ taa fɛn d'i ma ni o lɔhɔrɔma ɲini ye ni o bonya ɲini ye ka sɔrɔ i bɛ min kɛ yiri ni ala cɛ ala dɔrɔn de b'o dɔn o kumana o ye haramu ye wa ta'khiru salati ani ka seli yakaru an awqatiha ka bɔ a waati ma wala yahillu lahu suhbatu fasiqin fasiki ka jɛɲɔgɔnya o tɛ daga baliku ye wala mujalasatuhu a sigiɲɔgɔnya fana tɛ daga a ye li ghayri daruratin n'a ma kɛ ni darura ye fasiku ye mɔgɔ jumɛn ye fasiku a yɛrɛ kɔrɔ mɔgɔ min bɛ ala kota a yɛrɛ b'a dɔn ko haramu don a bɛ nkalon tigɛ a b'a dɔn ko nkalon tigɛ ye haramu ye a bɛ maaw janfa a b'a dɔn janfanci ye haramu ye janfa ye haramu ye a bɛ maaw kɔrɔfɔ a bɛ jɛnɛya kɛ a dun b'a dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen ye haramu ye kumana a tɛ bɛn ko kɛ i jɛɲɔgɔn ye a jugu kana na yɛlɛ i fɛ ayiwa o de ye ko wala yahilu lahu suhbatu fasikin fasiku ka jɛɲɔgɔnya tɛ daga a ye wala mujalasatuhu a sigiɲɔgɔnya tɛ daga a ye li ghayri darurati n'a ma kɛ ni darura ye a ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la walima a ye ɲɔgɔn sɔrɔ voyage sira kan o n'a ɲɔgɔn o ye daruraw ye parce que i t'i yɛrɛ sago la o la wala yatlubu rida al makhluqina a kana danfɛnw jɛ ɲini bi sakhtil khaliqi ni danibaga fununi ye ka danfɛnw jɛ ɲini ni danibaga fununi ye i kan'o kɛ o de la mɔgɔ min n'i fa kɛra dulɔ min na ye auzubillahi ala kan kisi n'i fa ko ka wari di ma n'i fa ko k'i ka taa gulɔ san kana d'a ma i tɛ t'o kɛ dɛ o tɛ danga fana si ma i fa k'i ci kari masina taa gulɔ san kana diyan o ko ba ne tɛ se ka taa gulɔ san kana d'i ma mɛ n'a ko gulɔ wari diyan i bɛ wari d'a ma nka i tɛ taa baara la ka taa san kana d'a ma dɛ hali ni i b'a dɔn k'a bɛ gulɔ min i b'a dɔn hali ni wari d'a ma a bɛ taa don gulɔ la i bɛ wari in kɔni d'a ma nka e de tɛ t'i jɔ gulɔ feere yɔrɔ la k'a fɔ ko i bɛ taa gulɔ san kana d'a ma ko n fa don barisa a ye n ci n'a ko i ka taa a fɔ ko ba n tɛ taa o la i kɔni i bɛ se ka wari d'a ma hali i b'a dɔn k'a bɛ taa don gulɔ la o b'a ni ala cɛ n tɛ e kɔni tɛ taa san kana d'a ma wallahu wa rasuluhu ala qala allahu alahu ta'ala ko subhanahu sanaba ali wa ta'ala sekɔrɔtalen don wallahu ala wa rasuluhu an'a kira a hakku a ka kan an yuruduhu u k'ulu de jɛ ɲini in kanu n'u kɛra mu'minina k'u ye mu'minu ye wa qala alayhi salatu wassalam ala kira ko nɛma ni kisiba ye la ta'ata labato tɛ li makhluqin danfɛn ye fi ma'asiyati la khaliqi danibaga sɔsɔli kɔnɔna la la ta'ata labato tɛ li makhluqin danfɛn ye fi ma'asiyati la khaliqi danibaga o sɔsɔli kɔnɔna la wala yahillu lahu a tɛ daga baliku ye an yaf'ala a ka baara kɛ fi'ilan baara la hatta ya'lama hukmallahi fo a ka ala ka kiti dɔn fihi o baara la ni bɛna baara mun kɛ i k'a ɲini nin baara mun filɛ nin bɛ bɛn ala ma wa nin tɛ bɛn ala ma ni min bɛ bɛn ala ma i b'o kɛ ni min tɛ bɛn ala ma i b'o to yen wa yas'alal ulama a ka dɔnnibaw ɲininka wa yaqtadi a k'i lamadege bil muttabi'ina ni labatobagaw ye li sunnati muhammadin kana muhammadu ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam nɛma ni kisiba ye alladhina olu de ye mɔgɔw ye yadulluna u bɛ maaw ladɔnniya ala ta'atillahi ala batoli kan wa yuhazziruna u bɛ maaw lasira min ittiba'i shaytani ka o shaytani labatoli ma wala yarda a tɛ jɛn li nafsihi a yɛrɛ kun ye ma fɛnna radiyahul muflisuna jɛnna ni fɛn min ye maa kɔrɔ cɛlu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko tɛgɛlankolon ale ka mɔntɔn na maa kɔrɔ cɛli ale ka mɔntɔn na maa min bɛna kiyama jɔ don ni seli dafalen a bɛna ni sun dafalen a bɛna ni jagaw ye
nka o y'a sɔrɔ a ye dɔ neni o ma fin k'a la a ma jɛ k'a la, a ye dɔ ka nafolo ŋanamu, a ye dɔ joli bɔn, a ye dɔ fana bɔgɔ ka sɔrɔ o ma fin k'a la o ma jɛ k'a la. Kiyama jɔdon n'i ye bagada mɔgɔ ma ka tɛgɛ da mɔgɔ kulo kɔrɔ, o baraji digiri bɛ Ala bolo. N'i ye maa joli bɔn, o digiri bɛ Ala bolo. I ye maa neni, o digiri bɛ Ala bolo. O kuma kiyama jɔdon i ye sun kɛ k'a ɲa, i ye seliw kɛ k'a ɲa, i ye jɛgɛw bɔ k'a ɲa, nka o y'a sɔrɔ i ye nin kɛwale ninnu kɛ, a bɛ fɔ o ma ko mɔgɔ kɔrɔcɛli. I ka fɛn bɛɛ bɛ bila wantɛrɛ la. I ye maa min neni, dɔ bɛ bɔ la k'a di. I ye maa min ka nafolo namara, dɔ bɛ bɔ i ka baraji la k'o di. Donc n'i ka baraji bɛɛ banna sa, jurumantigi tɔw jɔlen don, olu ka juguman bɛ minɛ k'o fara i ta kan k'i kɔ giriya ka sɔrɔ ka t'i fili tasuma la. O de ye mufilisu ye, maatigi kɔrɔcɛlenw. wala yarda a to diɲɛ li nafsihi a yɛrɛ kun ye maa fɛn na radiyahul muflisuna muflisuna jira ni fɛn min ye alladhina olu de ye mɔgɔw ye ayiwa da'at a'maruhum al-umru u y'u si bɛɛ tiɲɛ fi ghayri ta'atillahi ala bato tanala ta'ala ala sekɔrɔtalen don fa ya hasratahum ya olu ka nimisa wa ya tula bukaihim ya olu ka kasi kuntalajan yawmal qiyamati al-qiyamah jɔdo nas'alullaha an bɛ ala deli subhanahu saniya bɛ ala ye an yuwafiqana ala ka an bɛ ɲɔgɔnya littiba'i sunnati nabiyina kana nga nabi men ka sunna labatuli ye wa shafi'ina an nga sunna donbaga muhammadin mun tɔgɔ muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne man kisi b'a ye المصدر البيض نصرا عندما وردت نار ببدر بفضل الله قد بردت أصابته الدين لا ولت ولا شردت عن الرسول إذا ما المشركون بدت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم الله كان فنن كرا بركاي في مي لا خدر كتابو نيبلالوي ودي بانا سيسا امنا بارا ردمنا الله كجن كون ان شاء الله فصل في الطهارة فصل في الطهارة الطهارة قسمان طهارة حدث وطهارة خبث فصل ني فرنفسياي في الطهارة سنيالا الطهارة سنيا قسمان كلا يرفلالو طهارة حدث حدث نغو سنيالي وطهارة خبث أن خبث نغو سنيالي طهارة حدث حدث نغو سنيالي والطهارة خبث أن خبث نغو سنيالي نفل بي عربو كاين ولا التكالا ولا البكالا الطهارة سنيا قسمان تلا رفلادو طهارة حدث سنيالي نغو من بورا إيريالا بولو فينفلي بانانكوتا مزيو وديو ومون بوريلا هل نان أكورا كبويلا هل نياكو كبويلا وتوكو حدث بيلا كسل جتيلا بو خباسي ودي نو باولو برا فاورا فكاسي كفينيما والما كاسي فالكولو فانوما أبفوكو أيوا خباسو بيلا دونك حدثي نغم برا إيرلا خباسي من برا يرو ولا كاسي إكفينيما والما كاسي فالكولو ما ودي يوي ولا يصيح الجميع أبلا جلين تسكسها إلا بالماء فناك رجي الطاهر جمين كسانو المطهر ميسانيا بغاي حدثي نا يسرو إبا سنانين جسان ماندي نخباسو يسرو نغو بورا كاسيكا فيني مباس كونين جسان ماندي وكمانا أبو وچكو يافنانا ni tara ɲɛgɛna mɔgɔ dɔw bɛ yen sisan jɛnɛba ko yɛrɛ tɛ i b'a sɔrɔ u b'u ko ji gansan na safinɛ na koli i b'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ kɛ u b'u to koli la u bɛ bawulu kɛ bon n'i ye bawulu kɛ o y'a sɔrɔ ji yɛlɛmana ni safinɛ n'i ko i bɛ istinjaw ko la ka bɔ n'i bɔra ten ni i ye seliji ta ka seli i ma seli dɛ barisa i ma saniya seliji tɛ se ka ta ji o ji la a tɛ bɛn k'a fɔ i bɛ istinjaw k'o fana la a tɛ bɛn k'a fɔ i b'i yɛrɛ saniya o la an ka hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ dɔw bɛ koli kɔnɔna la u bɛ to ka bawulu kɛ misaliya de bɛ i ko safinɛ la hali jɛnɛba ko yɛrɛ tɛ
bawlu ke nana emna e to ɲɛgɛn kɔnɔ ka bawlu ke ka sɔrɔ k'i saniya ji na o sɔrɔ ji yɛlɛmana ni safinɛ ji ye ka ban n'i yɛrɛ saniya ni o ye ka bɔ ka seliji ta i ma seli dɛ n'i y'a ye o bɛ k'i la i bɛ to k'i to k'o la i bɛ bawlu kɛ o kuma na i bɛ taa ni seli daga y'i bolo donc hali ni ji yɛlɛmana ni safinɛ ye n'i ye bawlu kɛ i bɛ sɔrɔ ka seli daga in ta k'i yɛrɛ saniya o ye cogoya ye seliji tɛ se ka taa ji o ji la a tɛ bɛn k'a fɔ i bɛ i yɛrɛ saniya o ji fana la ɲɛgɛnɛ taw la o de at-taharatu saniya qisimani tilayɔrɔ fila don taharatu hadasin hadasi nɔgɔ saniyali wa taharatu khabasin ani khabasi nɔgɔ saniyali hadasi ye nɔgɔ min bɔra i yɛrɛ la n'i b'i saniya ni ji sanuman ye nɔgɔ min bɔra fan wɛrɛ la ka se ka fini ma n'i b'o fana ko i b'o ko ni ji sanuman de ye o de ko wala yasihul jami o nin bɛɛ lajɛlen tɛ se ka saha illa bil ma'i fo n'a kɛra ji ye at-tahiri ji min ka sanu al-mutahhir mun ye saniyabaga ye wa huwa allazi o de ye ji ye lam yataghayyar lawnuhu a couleur ma yɛlɛma a nɔnɔya ma yɛlɛma aw ta'amuhu walima a diya n'o y'a damu ye aw ra'ihatuhu walima a kasa a ɲɛ ma yɛlɛma a diya ma yɛlɛma a kasa ma yɛlɛma bi ma ni fɛn ye yufariquhu fɛn min bɛ ji fara ɲɔgɔn ya galiban ka caya o misali ye jumɛn ye ka zayiti i b'a fɔ tulu ni tulu kɛra ji la seli i tɛ se ka taa la i tɛ se ka istinjaw fana saniya k'a la n'i taara ɲɛgɛn na wa samuni ani sirimɛ wa dasami ani nanji ni nin kɛra ji la ji kɛra ji sɔfɛli ye kullihi nin bɛɛ lajɛlen ye wal wazahi ani farikan nɔgɔ o tɛ wazahu laseli de ye ni bagan in ye bawlu kɛ ni bagan ye ɲɛgɛnɛ kɛ ka banakɔtaw kɛ ka tila k'i da o la o mun bɛ nɔrɔ o worow la dɛ a bɛ fɔ nin ma ko wasahi wa sabu ni ani safinɛ n'o kɛra ji la ji kɛra ji sɔfɛlen ye alabato baaraw tɛ se ka k'a la wal wasahi ani nɔgɔ wa nahawihi ani n'a ɲɔgɔnnaw wala baasa baasi tɛ bi turabi buguri la hali n'i ye bolo fa buguri la ka k'i ka ji la baasi t'o la wal hama'i ani dugukolo finma yɔrɔ mun bɛ yen ni dugukolo finnen don i b'a sɔrɔ ji fana bɛ fin baasi t'o la o ye dugukolo o y'a sigiɲɔgɔn ye ayiwa wa sabahati ani kɔgɔma yɔrɔ kɔgɔ dugukolo min bɛ ni kɔgɔma yɔrɔ don ji min bɛ fana bɛ bɔ o dugukolo i b'a sɔrɔ ji bɛ kɛ kɔgɔ ye donc o ye dugukolo sigiɲɔgɔn ye baasi t'o fana la sariya yafalen don o kɔ ayiwa wala khazi ani ngoro ji sigilen mɛnna fo ka ngoro da baasi t'o fana la dɔw bɛ ko tuhulub wa nahawihi ani n'a ɲɔgɔnnaw o fasulu banna fasulu min bɛ dɔw kan sisan fasulu nin ye fanafasiya ye iza ta'ayyanati najasatu ni sɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnna k'a fɔ sɔfɛ ye nin yɔrɔ in sɔrɔ i ka fini na walima sɔfɛ ye nin yɔrɔ in sɔrɔ i farikolo la gosila mahalluha o yɔrɔ in bɛ ko o sɔfɛ yɔrɔ bɛ ko fa inil tabasat n'a ɲagamina a serisirila i ka fini fan bɛɛ i t'a dɔn a serila fan kelen min yɛrɛ la o kuma mun de bɛ kɛ gosila sawbu kulluhu fini bɛɛ lajɛlen de bɛ ko o la fasulu nin ye fanafasiya ye iza ta'ayyanati najasatu ni sɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnna k'a fɔ a ye nin yɔrɔnin de sɔrɔ gosila mahalluha o yɔrɔ bɛ ko fa inil tabasat n'a ɲagamina gosila sawbu kulluhu fini fan bɛɛ lajɛlen bɛ ko wa man shakka ni maa min sigara fi isabati najasati sɔfɛ sɔrɔli la nadaha i b'a yɔrɔ funfun kɔrɔ ye di ɲɛgɛnɛ seriseri la i kɔni y'a dɔn nin ye ɲɛgɛnɛ ye a seriseri la ayiwa i sigara nin ɲɛgɛnɛ in sera ne ma wa a ma se ne ma de i sigara yɔrɔ min na nadaha i b'o yɔrɔ funfun o ye kelen ye wa in asabahu shay'un ni fɛn dɔ y'a sɔrɔ shakka ale sigara fi najasatihi o fɛn sɔfɛyali la fala nadaha funfunin tɛ alihi a kan o la nin kuma fila ka surun ɲɔgɔn na nka kelen tɛ an ka segin a kan tuguni wa man shakka ni maa min sigara fi isabati najasati sɔfɛ sɔrɔli la nadaha i b'a yɔrɔ funfun fɛn min serisirila ka kɛ e yɛrɛ y'a dɔn ɲɛgɛnɛ ji don nka a seri ma sa wa ma si ma o siga de kɛr'i la i sigara yɔrɔ min na dɛ i bɛ ji ka k'o funfun o ye kelen ye nka wa in asabahu shay'un ni fɛn dɔ ye ale sɔrɔ shakka ale sigara fi najasatihi o fɛn yɛrɛ sɔfɛyali de la fɛn ji dɔ kɔni serila e kan nka fɛn ji min serila e kan nin ye sɔfɛ don wa sɔfɛ tɛ n'o sigasiga donn'i la fala nadaha alayhi funfuli ti ka o la o kuma fila bɔlen ni ɲɔgɔn fɛ nka kelen tɛ wa man tazakkara ni maa min hakili jiginna an najasatu sɔfɛ la nɔgɔ la
wa huwa fi salati ka sɔrɔ a bɛ seli la qata'a a bɛ seli tigɛ ka taa sɔfɛn wuli ka bɔ a la illa an yakhafa fo n'ale siranna khurujal waqti bɔli ɲɛ. Misaliya la i bɛ ka lansara i bɛ retard la lansara la i kun dalen don i wulila i bɛ ka lansara seli yɔrɔ min na i hakili jiginna sɔfɛ la i ka fini yɔrɔ dɔ la o y'a sɔrɔ i ni tile bin tɛ tɛmɛ miniti 1 kan n'i k'i bɛ seli tigɛ ka to o sɔfɛ in wuli o kuma waati bɛna bɔ i bɛ continuer k'i ka seli de kɛ o y'o cogoya ye o de wa man tazakkara najasata ni maa min hakili jiginna sɔfɛ la wa huwa fi salati ka sɔrɔ a bɛ seli la qata'a a bɛ seli tigɛ illa an yakhafa fo n'a siranna khurujal waqti waati bɔli ɲɛ o la a bɛ continuer n'a ka seli ye. Wa man salla ni maa min selila biha ni sɔfɛ de ye nɔgɔ ye wa man salla ni maa min selila biha ni nɔgɔ ye ni sɔfɛ ye nasiyan a ye ɲinabaga ye wa tazakkara ale dun hakili nana jigin ba'da salamu bilalen kɔfɛ a aada a bɛ segin seli kan fil waqti o waati la. Misaliya la maa min selila ni sɔfɛ ye fo ka seli ban pewu e hakili ma jigin e ko assalamu alaikum yɔrɔ min na e hakili jiginna ja ne ka fini den tun ye ɲɛgɛnɛ k'a la walima ne ka fini sɔfɛ kɔrɔ dɔ tun b'a la ne tun ɲinɛnen don a kɔ n'a sɔrɔ waati tɔ bɛ yen mustahabu dɔrɔn de ka segin a kan n'i ma segin a kan baasi t'a la n'a fɔra ko a aada fil waqti k'i bɛ segin a kan waati la ni waati banna ka ban o y'o bannen ye o y'o cogoya ye an bɛ masɛndiri fɔta ninnu ala ka nin sababa bɛɛ a b'o cogoya la fana a bɛ komi sisan maa min i taara yɔrɔ dɔ la kɔrɔ ɲagaminen don e bolo nka e tun ye yɔrɔ min bila i kilenna na ko o de ye kɔrɔ ye e y'i seli ka taa yen e tilala seli la karamɔgɔ e selila ka taa yɔrɔ min na o tɛ kɔrɔ ye koyi o tɛ kɔrɔ ye o kumana a ɲininen de i fɛ ka segin a kan waati la o ye mustahabu ye n'i ma segin a kan fana yɛrɛ baasi t'a la ni waati kɔni bɔra ka ban dɔrɔn o y'o bannen ye o y'o cogoya ye o kuma o fasulu fana o banna o yɔrɔ la. Fasulun nin ye faranfasiya ye fara'idul wudu'i seliji fardaw sabu'un 7 don o de ye wajibu ye wajibi bɛ seliji la cogoya min na a bɛ seli la ten a bɛ su na ten a bɛ heji la ten fɛn min n'a fɔra ko wajibi don n'i m'a kɛ dɔrɔn o bɛ kɛ sababu k'a fɛn yɛrɛ tiɲɛ o kuma minnu bɛna fɔ sisan n'i ye kelen to nin na seliji la dɔrɔn seliji ma kɛ seliji ye. Fara'idul wudu'i seliji fardaw sabu'un 7 don a fɔlɔ a niyatu o ye ŋaniya siri ye ka ŋaniya siri seliji tabaliya kun kɛlen don ka fɛn min bali ka bɔ n ma n bɛna seliji ta o ka daga ɲɛ walima ka ŋaniya siri n bɛna seliji ta ala ye min faridaya n kan o kumana ŋaniya bɛ kɛ dusukun de la hali ni m'a fɔ i da la i b'a ŋaniya siri dusukun na k'a fɔ n bɛna seliji ta a kun kɛ mɛ ka fɛn mun bali n ye bɔtɔw la o ka daga ɲɛ i b'o siri dusukun na o de ka seliji ŋaniya siri o y'a fɔlɔ ye. A filanan wa ghaslul wajhi ani ɲɛda koli a sabanan wa ghaslul yadayni ani tɛgɛ 2 koli ilal mirfaqaini fo ka se nɔngɔn ma bolokala dɔrɔn tɛ dɛ bolodenkɔniw bɛɛ bɛ cɛbɔ o nɔfɛ bolokɔniden bɛɛ bɛ ko o nɔfɛ. Wa mashu ra'si o y'a a sabanan ye wa ghaslul yadayni ani tɛgɛ 2 koli ilal mirfaqaini ka se nɔngɔn 2 ma. A naaninan wa mashu ra'si ani kunkolo saloli a duurunan wa ghaslu rijlayni ani sen 2 koli ilal ka'bayni ka se alikabakuru la o y'a duurunan ye. A wɔɔrɔnan wa dalku ani k'a tereke i bɛ ji kɛ farikolo min kan i k'a tereke kana ji kɛ k'a salo k'i k'a tereke. A 7nan wal fawru ka seliji ta k'a teliya dɔw b'a fɔ fawru ma ko almuwalat ko k'a dada ɲɔgɔn kan a kana kɛ ni sumaya ye nin de seliji farda 7 ye. Fara'idul wudu'i seliji fardaw sabu'un 7 don a niyatu ŋaniya o y'a fɔlɔ ye. A filanan wa ghaslul wajhi ani ɲɛda koli a sabanan wa ghaslul yadayni ani tɛgɛ 2 koli ilal mirfaqaini ka se nɔngɔn na. A naaninan wa mashu ra'si ani kunkolo saloli a duurunan wa ghaslu rijlayni ani sen 2 koli ilal ka'bayni ka se alikabakuru la. A wɔɔrɔnan wa dalku ani terikeli a 7nan wal fawru ani ka seliji ta k'a teliya kuma ni ɲininkali ko seliji farda ye joli o seliji farda ye 7 ye. A fɔlɔ ka ŋaniya siri n bɛna seliji min ta n bɛna seliji ta bato ka daga ɲɛ. A filanan o ye ɲɛda fan bɛɛ lajɛlen koli ye k'a daminɛ ten na ka na bɔnmɔn na k'a daminɛ kulo 1 na ka se kulo 1 ma o ye farda ye. A sabanan o ye bolo 2 koli ka se nɔngɔn ma.
a nanina o ye kunkolo saluli ye, a duruna o ye sen fila kuli ka se alakabakuru la, a wɔrɔna o ye ka seliji ta ka ji bɛ kɛ farikolo min kan k'a tereke, a wolonwulana o ye k'a teliya. Nin ye seliji farida wolonwula ye. A fɔlɔ o ye ŋaniya ye, a filanan ka ɲɛda fan bɛɛ lajɛlen ko, a sabanan ka bolo fila ko ka se nɔgɔn fila la ka se nɔgɔn ma, a naaninan ka kunkolo salo, a duurunan ka sen fila ko ka se alikabakuru la, a wɔrɔnan ji bɛ kɛ yɔrɔ minnu ka k'olu tereke, a wolonwulanan ka seliji ta k'a teliya. Nin de ye seliji sunnaw ye, nin de ye seliji faridaw ye ani. Ayiwa, mun bɛna da o kan sisan o ye seliji sunnaw ye. Sunna fana ye 8 ye, wa sunnanuhu seliji sunna a fɔlɔ gasulul yadayni o ye tigɛ fila koli ye, ilal ku'ayni ka se ku'ayni kuru la bolo kan fila la, inda shuru'i i don kuma seliji ta la. A filanan wali madi madatu ani damugurili, a sabanan wali istinshaku ka ji sama i nun na, o y'a sabanan ye. A naaninan wali istinsaru k'a fiyɛ ka bɔ, a duurunan waraddu masi ra'asi kunkolo saluli segini, a wɔrɔnan wa masihul uznayni kulo fila saluli, a wolonwulanan wa tajdidul ma'i ka ji kurakuraya lahuma kulo fila ye, a seginan wa tartibu ani dada ɲɔgɔn kan bainal fara'idi faridaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin de ye seliji sunnaw ye. Seliji sunna ye 8 ye. A fɔlɔ tigɛ fila koli ka se bolo kan na, seliji daminɛ kuma, a filanan o ye damugurili ye, a sabanan ka ji sama i nun na, a naaninan ka tila k'a fiyɛ ka bɔ, a duurunan ka kunkolo saluli segin. Ayiwa, a wɔrɔnan o ye kunkolo o ye kulo fila saluli ye, o y'a wɔrɔnan ye. A wolonwulanan o ye ka jikura ta kulo fila ye, a seginan o ye ka seliji faridaw dada ɲɔgɔn kan. Nin de ye seliji sunnaw ye. Wa man nasiya farda, ni maa min ɲinɛna farida dɔ kɔ, min a'da'ihi ka bɔ seliji sonfow la, fa in tazakkarahu na a hakili jiginna la bil kurbi masurunya la, fa alahu a b'o kɛ, wa ma ba'dahu ani min dalen don o kan. Ni maa min ɲinɛna seliji farida dɔ kɔ, ni hakili jiginna na ka sɔrɔ i yɔrɔ ma jan, i b'o kɛ ani min dalen don o kan. Misaliya la, e ɲinɛna i ɲɛda ma ko, tuma min na seliji ta nana ban, e nana hakili jani ɲɛda ma ko, i bɛ segin k'i ɲɛda ko, ka sɔrɔ ka tigɛ fila ko, ka sɔrɔ ka kunkolo salo, ka kulo salo, ka sɔrɔ ka na sen fila ko tuguni. O y'o cogoya ye. O de ye wa man nasiya fardan, ni maa min ɲinɛna farida kɔ, min a'da'ihi ka bɔ seliji sonfow la, fa in tazakkarahu n'a hakili jiginna la bil kurbi masurunya la, fa alahu a b'o kɛ, wa ma ba'dahu ani min dalen don o kan. Wa in tɔla ni fura janyana i wulila ka bɔ seliji ta yɔrɔ la ka ban, fa alahu hadahu i b'o dɔrɔn kɛ ten, i bɛ sin k'o yɔrɔnin dɔrɔn ko ten. Wa a adama a bɛ segin fɛn kan sɔlila a tun ye misiri kabulahu ka kɔn o ɲɛ, barisa ka d'a ka farida de tora. Wa in taraka sunnatan, n'a ye sunna de to yen, fa alaha a b'o kɛ, wala yu'idu salata nka tɛ segin seli kan. Wa man nasiya lumu'atan, ni maa min ɲinɛna kɛnɛjɛ dɔ kɔ koli yɔrɔ ninnu na, gasalaha i b'o kɛnɛjɛ in ko, wahadaha o dɔrɔn bɛ niyatin ni seliji ta dafa ŋaniya ye. I tilala seliji ta la, i sen tonton kɔfɛ dɔw ko ko karamɔgɔ ko ji ma se nin ma dɔrɔn, i bɛ ji da ta dɔrɔn k'o yɔrɔnin tereke ni seliji ta dafa ŋaniya o bɛ wasa kɛ. Wa in sɔlila n'a dun selila kabila zalika ka ko kɛnɛjɛ koli ɲɛ, a ada bɛ segin a ka seli kan dɛ. O la n'i ye kɛnɛjɛ ye maa sen na kana to ka taa ten i b'a wele k'a yira a la. Wa man tazakkara limadi madata, ni maa ma hakili jiginna damugurili la, wal istinshaka ani ji donni nun na, wal istinshaka ani ji donni nun na, ba'da an shara'a fil wajhi, ale donni kɔfɛ ɲɛda la ka ban, fala yarji'u ilayhima, a tɛ sin ka t'o fila ma dɛ, hatta yutimma wudu'ahu, fa ka seliji ka dafa. O y'o cogoya ye. Wa fadailuhu, seliji mustahabu, fɛn minnu kaniyalen don seliji ta la, at-tasmiyatu, o ye bisimilayi fɔ ye, wa siwaku ani gesa ɲimini, wa zaidu ani jidili ala la gasilatil ula koliko fɔlɔw kan, fil wajhi ɲɛda la, wal yadayni ani tɛgɛ fila, wal bidayatu ani daminɛni bi muqaddami ra'asi kunkolo daminɛ yɔrɔw la, wa tartibu sunani ani ka sunaw dada ɲɔgɔn kan, wa qillatul ma'i ani ka ji dɔgɔya alal ulwi sonfow kan, wa taqdimul yumna ani kiniyanfan bilalen ɲɛ alal yusra numanyanfanw kan, bolo fila i ka kini bolo ko ka kɔn numan bolo ɲɛ, sen fila i ka kini se ko ka kɔn numan se ɲɛ, o ye mustahabu ye. Wa yajibu takhlilu asabi'il yadayni, bolo fila kɔɲɛndenw cɛbɔli bɛ wajibiya.
bulu fula konyendum bulu ngonun cebuli be wajibiya wa yustahabu cebuli kamna fi asabi irjilaini sen fula konyenduna wa yajibu takhlilu lihya bumusi cebuli be wajibiya ala khafifati mi bumushi fegamai fil wudu isel jila duna al kathifa kan bumushi grimai wa yajibu takhliluha cebuli be wajibiya fil ghusli kulila walau kanat kathifatan hal nakra bumushi grimai mani la khadarini ya ali wala ndafoloy na Allah sanama wala nan bina tatugunina o bina tadamine selji cien fona ala ka jenkonna la amtana don fukata afuri mami ni la selin kawma o ya Abdullah Adam Traoré na le bebele ko bare ne ga juru sira Orange 76 42 89 22 76 42 89 22 Malitel 66 80 65 94 66 80 65 94. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله انزل نصرا عندما وردت نار ببدر بفضل الله قد بردت عصابة الدين لا ولت ولا شردت عن الرسول